kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye octobre kalo tile 15 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. maa minnu bɛ n'olu bɛ ka nɔgɔya kɛ dialogue national inclusif o waleyali la n'o ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma maliko la u ye ɲɛfɔli kɛ u ka taabolow kan kɛra kunungo. Minisiriso min ɲɛsin bɛ soko duguba wabɔli ani siyɔrɔko ma n'o ye ministère de l'habitat urbanisme et du logement social Ama Ould a ye baara ɲɛminɛ kɛ conseil national du patronat du Mali la kunungo a bɛ ɲɔgɔnajɛrɛ ko fɔ ka mairie ɲɛnamayali la n'o ɲɛsin bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ma dugubaw olu kibaruyaw la mun bɛna waleya octobre kalo tile 31 natɔ CICB la. Maison des aînés Bamako yan a ye bisimilali kɛ kunungo a tun bɛ laseli ko fɔ weleweleda kɛnɛ tako 25nan n'o ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun ɲɛsin bɛ dɛmɛ don ɲɔgɔnya ani kɛrɛfɛ mairew kɛlɛli ma dongmaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnni la. An bɔra k'a fɔ sisan dani na maa minnu ɲɛsin bɛ ko nɔgɔya ma yaasa sigi ka kuma bɛ se ka waleya malidenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don maliko la cogo min na n'u ma dialogue national inclusif kunungo ye ɲɛfɔli kɛ u ka lahalayaw la ɲɔgɔnnajɛrɛ minnu kɛra kominiw kɔnɔna na dɔgɔkun kunfurancɛ tɛmɛlen ninnu na u ye ɲɛfɔli kɛ olu la u ko nin laseli sabanan min filɛ ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma ɲama ɲɛyɛlɛkɛ saba min n'olu sugandira ko in nɔgɔyali o siratigɛ fɛ a bɛ kɛ waati la waati min n'i ka dɔn ka fɔ sigika kumaw olu bɛ ka waleya cercle olu kɔnɔna na an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na tigɛkɔni sina maa ɲɛyɛlɛkɛ saba in ma n'u k'olu ma ko triumvirat k'olu ka dialogue national a ko nɔgɔya k'a waleya juin kalo tile 25 tɛmɛlen komini 605 Banyango komini 611 cɛla olu de sen donna nin ko in na professeur Baba Akip Aidara ale ka fɔ la u ko olu bɛ fɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u k'a faamu k'a dɔn ka fɔ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ sigika kuma in a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen de ko fɔ a ɲininen don bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don a la cogo min na i n'a fɔ ɲɛbila sɛbɛnw olu y'a fɔ cogo min na o kuma sɛbɛntiyara minisiri ɲɛmaa kɔrɔ fɛ Usmani Isufu Mayiga minisiri kɔrɔ seko ni dɔnko o bondakun kan n'ale fana sɛmɛ nin ko in na musolaka don Aminata Dramane Traoré fɛn min ye ka dɔn ka fɔ fangaɲinitɔn dɔw sen don ni nin ko in na a y'a jira k'a fɔ olu bɛ wulikajɔ la maa si kana kɛ kɛrɛfɛ mairie ye nin ko la maliden bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don dialogue national inclusif in ale lahalayaw la cogo min na yaasa gɛlɛyaba minnu bɛ Mali kan olu bɛ se ka basi ka bɔ yen. Minisiriso min ɲɛsin bɛ siyɔrɔko dugubaw wabɔli ani soko o lahalaya ma n'o ye habitat urbanisme logement social Ama Ould conseil national de patronat du Mali la kunungo a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ ɲɛminɛya a ye o waleya o ɲɔgɔnnajɛrɛ bɛ bila minan kɔnɔ min n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o o ɲɛsin bɛ dugubaw olu kibaruya ma n'u ko ma ko journée mondiale des villes n'o bɛna waleya octobre kalo tile 31 nata anw ka jamana kɔnɔna na CICB kɔnɔ bonya kɔnɔna na ni o bɛɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita kumakan min n'u y'o don bala ɲina o de ye ko ka yɛlɛma kuraw kɛ yaasa fɛn min i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛna bɔ an na olu bɛ se ka i ka dɔn k'a fɔ dugubasigi k'o damu da cogo min na nin kɛnɛ in kɛra kɛnɛ ye conseil national la kunungo sa hakili jagabɔ kɛnɛ fɛɛrɛw bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na laɲiniw olu ka se ka sabati duguba sigi a n'a wabɔli o lahalayaw la Amadou Mayiga ale ye secrétaire général ye minisiriso in tɔgɔ la minisiri tɔgɔ la Ama Ould Sidi Mohamed Arbi a kumana an bɛ yɔrɔ min na bi dugubaw tagabolo bɛ ka falen a fɔra yanni 2050 san 2000 ni san 50 an bɛ taa so ma tuma o b'a sɔrɔ dugubaw kɔnɔ mɔgɔ jama bɛ kɛ dugubaw kɔnɔ o bɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ jama tilan donc o kosɔn n'o o sugu kan ka kɛ jama kan ka koro ɲɔgɔn kan fo yan'o wagati cɛ an ka miiriyaw fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kuraw ɲini min b'a to gɛlɛya tɛna don donc bi an ka lajɛrɛ in ye surtout ka jamana in kɔnɔ professionnel fɛn fɛn bɛ baara kɛ dugu kan so kan k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan pour que an ka hakili fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an bɛ se ka tagabolo kura siraw lataama c'est à dire ka hakili jagabɔ pour k'u bila en place ensuite ɲɔgɔn fɛ k'u latagama an bɛ don o don an bɛ min kɛ a kɛtɔ o b'a sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn min bɛ sen na
n'aw jɛra k'aw bɛ baara aw bɛɛ lajɛlen don baara dɔ kan baara kama o baara pour que a ka ɲɛ fo bɛɛ k'a dɔn baara taabolo ye min ye ni bɛɛ kelen kelen b'a dɔn a taabolo ye min ye a bɛ nɔgɔya maintenant pour que bɛɛ kelen k'a dɔn n'aw jɛra ɲɔgɔn fɛ k'a bila sen kan o kɔni dɔwɛrɛ tɛ o la fo bɛɛ k'a dɔn puis baara bɛ taa bolo ɲɛ aw bolo. maa min bɛ n'ale ye opérateurs minnu ye jɔli baarakɛlaw ye an'u nɔnaw olu ka coordinateur n'o ye Boubacar Diallo ye ale ko fo fangaw ka fara ɲɔgɔn na yaasa laɲini ninnu olu bɛ se ka ji di cogo min na. aw yɛrɛ ɲɛ b'a la gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya mun bɛ yen aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an b'an sigi k'a lajɛ k'a fɔ ko Medina kura nin fɛn ninnu an bɛ se ka u améliorer ka se niveau dɔ la a ka gɛlɛn fo ka dugu kuraw dɔ de imaginer fo ka yɔrɔ dɔ de ta ka dugu kuraw kɛ yen i y'a faamuya ka baarakɛ yɔrɔw kɛ yen ni yɔrɔ misɛnnin ninnu filɛ mun de bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko jama bɛ ka caya baarakɛyɔrɔ tɛ yen foyi tɛ yen kɛnɛ tɛ yen sport kɛyɔrɔ tɛ yen donc fo ka dugu kura de imaginer a bɛ kɛ yɔrɔ min na fo k'o lajɛ mun ni mun bɛ k'a kɔnɔ fo k'o fana ɲini k'o dɔn bon mɔgɔw de bɛna sigi k'a lajɛ an ka jamana jɔcogo so mun ka ɲi maliyɛnw ma o ye so suguya jumɛn de ye dugu mun an bɛ fɛ ka dugu mun ye an bɛ fɛ an mɔdenw ka dugu mun ye n'an kan ka dugu mun préparer o ye n'u nana o b'a sɔrɔ o préparer don ka bila o ye jumɛn ye mais an ta kɛra k'a fɔ ko bon sini ɲɛsigi o bɛ fɔ bamanankan na mais an ta ye don o don ta ye k'o ɲini dɔrɔn k'o dun o bɛ ɲɛ cogo di voilà donc problème ye mun ye an nana fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an bɛ yan bi sini an tɛ yan minnu bɛna an kɔfɛ u y'a sɔrɔ an ye jumɛn de dilan olu ye o de ye problème ye bi sigikun ye o de ye o bɛ kɛ to cogo dugu cogo sirabaw pont a fɛn bɛɛ an bɛ fɛ an ka jamana ka kɛ mun ye an bɛ so suguya mun fɛ an bɛ dugu suguya mun fɛ a sigikun ye nin ye. kuma datugu la minisiri kɔni Ama Ould a y'a jira k'a fɔ ko nin baara in ye waati jan baara de ye wa baarabolo belebelebaw de do ka dugu kuraw jɔ duguw bɛ se ka wabɔ cogo min na jama bɛ ka caya ko wa ko yɔrɔ jɔcogo jugu f'olu de ka dabila an ka jamana kɔnɔna na yaasa baara in bɛ ɲɛ cogo min na. Maison des aînés ale ye bisimilali kɛ kunungo a tun bɛ ɲɛfɔli fɔ tako 25 n'o ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o o sigin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛ mɛriw o kɛlɛli kama kumakan min n'o bɛna don ba la ɲina o de ye ko sen donni jamana lakandali la ko kɔni ye jamanaden kelen kelen ma wajibi de ye wa dɛmɛdonɲɔgɔnya o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye nin weleweleda in kɛra tako 25 kalo kɛrɛnkɛrɛnnen mun ɲɛsin bɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya ani kɛrɛfɛ mɛriw o kɛlɛli ma u ko ɲinanta in ko a denbaya o tan bɛ k'o di musolaka dɔ ma n'o ye général de brigadier Kani Jabate ɲinan san in na CFA wari miliyɔn 125 olu de bɛna don baara waleyataw la. Yan'an ka fara ɲɔgɔn na sa k'aw ladɔnniya farafinna bondakun lahalayaw la k'a fɔ kalata o waleyara Tunisie jamana o kɔnɔna na soba min n'o ɲɛsin bɛ kalataw ɲɛnabɔli ma u ka jamana kɔnɔ ale kɔni ye sɛbɛntiyali kɛ maa ka sebaya la kunungo n'o ye Kayisa Sayidi ye k'a fɔ tako filanan na k'ale kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye Tunisie 100 sarada la 72 murumuru 71 ale y'o sɔrɔ ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Nabil Karawi ye ale ye 100 sarada la 27 murumuru 29 ale ye o sɔrɔ nin bɛ an ka bi laseli kuncɛ mun labɛnna fasɛri jɛkulu m'aw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na waati nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye n'a b'a fɛ k'a ka reportage vidéo fɛnɛ a bɛ taa malizoom page Facebook ale sanfɛ a n'o bɛɛ lajɛlen ye ne b'a fɔ aw ye sa k'aw ni ce a ka kanuɲɔgɔnya kurali la sanga ni waati ka ɲɛsin anw lamɛnli an'an filɛli ma a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.